Malikono ani maliko ka fo ka walima do akaja bamanyare ani anno kan dugubela jene ka fo ka walima do ka sangane bi trata doya janvier klo cleta ani jolo de la tan sabak tan sama ferum gonu woro kana jigi nagoy malikono ka fo ka walima do ka sangane aw ka dana tale ka da jem ganka so madono do tene ka tabla alamsa 10h 11h akanumba wote fo munungo ka fo ka walima do nala ko yati samaira sanugo bamano ko komo surgu min ka jaila aywa ko o kulatika kande kadi mane vikula yado eni so ko nti resla ko university ya samaira amila me baje kulufu maliko kanana fenfen bi sigi ka jabaran so mandi koroni o sheri fla tv kasika anga jemuka mandi nyemadani o so ma dono yi amu foku barkada foku ku bismillah ni andon to e bi tarata so mada utakonnana odo lala kuyati ni nyana ko sebe ya focho mate fo katemenika ka kanumbo bla jenefo temani musoma oto ano ojamuna oski yorola wala ante ko en bla dagrindala ante ta amta de me baje kulu fam feke samaira anyo fo ya men fam sadun bata numaga nyuma de bila o jemuka ya kasika charinga sigien mama obekeni nouveau soleil mo ka demedi kerenkena ni ala ka produit munu bambulo o izara wi o kadam ne tela kata lipton corne beef mayonnaise o logoti abela jelendia donc amta tezara o walma NSD odo TNC amo premier amo furugo kenge o bebe amona gani de abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens mon père mi gade mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ya kuma bay ni ko na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye cogo jara tezara tew ka tedi a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen yakili quoi a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye lala kuyati samaira ni chogo ya ni nyana kosebe ni mne kableda ko se dala nguluide ni yedo ngani tezara kuyati unyana ni ali mi anyo fokan mo nyana ga clé journée ke tamantama ndebe ke sababu ka fuguru ko bo dabadara anga soro ka do jem kan ko bi anga clip du jour aywa anga clip du jour bi o zigiri samake awo samake wa ko ala ni ci o ma ale jitum bala mo de njulnay an ya bla tan jullana bo anga samake ko ni tanay ni mi tan jullana ale jitum bala mo de tanade ni tan jullana zigiri samake ale tan jullana zigiri samake ga no blawe ko ala ni ci samaira an kan ala fuka barka ala de fulga ka daka ala we shuko anyana ka dugu janya ka salama fendama mbala fuka da uka o ka fosam na zigiri samake kan no blay nyama ka soro ka singana ka fo ko la ni ci la
Samake kwala nichi anga ayira mafoko samake fana nichi yaro mami jara don sen jara mami yala ka jumando ayi hadara kweti awo mafoko samake fana nichi wallahi samake ni fuli kaka odo samara eko kuna funi bala ali takuma masi angata baroka foka numbo ni watina bala jeli nkoro tolenu ni watin kadui awo kasika famia soro bi kuna funi ko atafana ustratika tami isota samara anguta nanyuta kunu mi metalike anga jamana mabaula dine nyema ukafara jamana furubatonga ulu fara la nyonga ina fo la dala kulo wa ke chugum kata same foli bla anga jamana kuntigilani o asimingo itai awo lala kuyate mimi mfuyi Bamako si ba uchuala nakadi afo ono de famille fondatrice de Bamako mimbe talike yaf mabala makoro shijenu o ite patriarchiwa ale kon galla ka korofota ka furita ka nyeshi jamana kuntigimo lala kuyate kasangani mali jamana yirwari bara munu malaka ke afe mamutu nyare lala kuyate akoni kelenga korofota ayi ayira ka fo anga seko ni donko sene donné bala kiriko ulu yakwale akola la kuyate chama farala ulu kuntalaka akola la kuyate alibi ture inyare ani dravo chwala alabana ka fo kenga neta ka nyeshi alibi jamana kuntigima mali jamana ka yerma woriya o sabatilila ako oyeke wale mimbe ye yaf mabala fancha mafe ako mimbe talike yaf mabala dine nyama utwala ako
ko maa fɔlɔ min ye kɔrɔfɔ ta o kɛra Elaji Mohamed Makiba a ko Lala Kuyate ale kɔni ka kɛ kɔrɔfɔ kɔnɔna na a fɔlɔla ka danfaraw de kɛ ka yira k'a fɔ bi maa minnu bɛ baara in na ni o kɛmɛ ka marifaw ta jamana kama ani jamanakɔnɔdenw kama a ko Lala Kuyate o tɛ diinɛ dɔ ye dɛ a ko olu kɔni bɛ nin doŋanko de la a ko Lala Kuyate o sigatigɛla o ka jɛya bɛɛ ye a ko silamɛ diinɛ ɲuman a ko Lala Kuyate o tile kelen o m'a ɲini maa ka maa nin bɔ a ko Lala Kuyate a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔmaw conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fana an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Haidara Lala Kuyate a fɔlɔla ka furu ta ka ɲɛsin yafama bala jamana ɲɛmaw ma Lala Kuyate o bɛ baara min na dugu jɛgɛw 20 ni ka laban ka ɲini hali bi o fɛ Lala Kuyate dɔ ka fara o baara kan cogo min na tigɛ bɛ se ka di ka tigɛ bɔ ka ɲɛsin jamanakɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan Lala Kuyate janko jamana a ka se ka baara Lala Kuyate chrétien to ala Monseigneur Robert Cissé ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta ale fana fɔlɔla ka yira k'a fɔ san 2025 o kɛra san ye san min ma nɔgɔya Lala Kuyate ka sanga ni baarabaw caman ye ko nka o bɛɛ n'a a ta jamana ɲɛmaaw ko ni y'o jɔ jɔyɔrɔ la a ko lakanako bunakun kan Lala Kuyate yafama bala yiriwa caman yera o kun kan bawo Mali jamana marabolo caman kun bɛ Lala Kuyate maajugu kun taa mɛ ŋara da ye a ko jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛra ka sababu ka se ka olu kɔni fori ka bɔ o bolo a ko min bɛ tali kɛ AGMP maaw fɛ olu fana ka ɲɛmaa Lala Kuyate Dr Nu Ag Enfa Yatara o tɛ chrétienso filanan ye wa olu fana ye kɔrɔfɔ ta k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ baara la walasa ka se ka guna adamadenya sabati ka se ka kɛnɛya k'o sabati Lala Kuyate ko o bɛ ye ka sanga ni o ka wulikajɔ ye min b'a la ka kɛ o fɛ baara caman nun donni ye a ko an ka dugujɛkɔrɔ ko a ko min bɛ tali kɛ yafama b'a la kɛnɛya sabatili ni dɔgɔtɔrɔso kɔrɔ jɔlen ye Lala Kuyate o ni o ɲɔgɔn caman a ko o siratigɛ la a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma u ka AES jɛtɔw u ka jamana saba jɛtɔw kulu kelen kɔnɔ AES u ka jamanakuntigiw ka sigiba filanan min kɛra Bamako kɔnɔ a ko o kɛra tare ye jamanakuntigi kelen ka kɔrɔfɔ ta Lala Kuyate a ko ni yafama b'a la ka yira k'a fɔ ko jigisigiw bɛ yen ka sanga ni yiriwa kɔtigɛbali ye min b'a la kanu don ba Maliba kɔnɔ a ko Lala Kuyate o siratigɛ la a ye jamanakɔnɔdenw fo u ka muɲu ani sabali la ani u ka fasoden ɲumanya la ni ka sɔrɔ ka daw don yafama b'a la baarabaw la Lala Kuyate o ko ma ko les 11 projets a ko Lala Kuyate min ni a y'a ta ka lajɛ a ko a bɛ taa fori 2063 la a ko Lala Kuyate a baara la kumabaw o ye lakana ye a ko dunkafa sabatili a ko kuranko jidili a ko usine ko caman donnen ba la a ko Lala Kuyate an ka dugujukɔrɔ ko k'olu nafolo don ba la Lala Kuyate ka se ka ba Maliba ni k'a yanga bonya ka an ka dugubaw ani dugumisɛnninw ni k'olu yanga a ko Lala Kuyate ka fara o kan a ko bolofɔlɔ min kan o de ye kalanko ye fo ka se yafama b'a la an ka sigidaw ma Lala Kuyate jamanakuntigi a labanna k'a yira k'a fɔ ka se ka foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma olu minnu bɛ yafama b'a la wula ni to kɔnɔ suko ni dugujɛ jango ka se ka jamana taga ni k'a kisi a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafama b'a la kumabaw caman na a ko ne ɲɛfɔli kɛ o la Namori Kuyate ale de ye a fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate an sera ka min tɔmɔ a la o de kɛra nin ye Samayira ka dugawu kɛ jamanakuntigi ye laseli minnu kɛ Ala kɛ u bɛɛ lajɛlen sabati amina yɛrɛ o ka foli kɛ an ka maabaw yɛrɛ la u ka taamasen na o la sa an bɛ essor bila ka indépendant ta Samayira n'an y'o ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛcɛw la ni o y'an ka finitigilakaw ye u ye wulikajɔ sabati Samayira ka se ka tasuma suru Bamaji tigilamaw caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ka sanfɛ susuluw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyila Lere ani Kidali Joyila marabolo kɔnɔna na Lala Kuyate an k'a daminɛ ye min bɛ tali kɛ yafama la diinɛ faamucogo jugu u ka dagayɔrɔba saba kun bɛ yen Lala Kuyate an ka wolomasiri tabaw to san ni dugu cɛ ka tasuma suru o kan Lala Kuyate a ko o kɛra yɔrɔ min na Lala Kuyate o kɔni kɛra sababu ka se ka o caman kɔni ni k'o bila sisi la a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka taa yafama bɛ wulaba dɔ kɔnɔ min ni a bɛ na tɛnkelen ni o fanfɛ a ko Lala Kuyate yen fana n'i ye a ta k'a lajɛ o caman kun ta mɛzole minɛ ye a ko wolomasiri tabaw kɔni ka susuli o ma tɔtɔ ma la a ko ka bɔ yen a ko hali bi diinɛ faamucogo jugu maa tan ni kɔ bɔɲɔgɔn ko a ko Lala Kuyate o fana olu ni kɛnɛ karabala ye ni ka laban k'o ka moto caman minɛ fo ka se u ka kɛlɛkɛfɛnw caman ma a ko Lala Kuyate n'an tɛmɛna ka na a ko ka ma hakili jigin k'a fɔ Joyila marabolo a bɛ waati damadama bɔ n'i y'a ta ka lajɛ maajugu ninnu kɔni ta mɛ yen kɛ o dagayɔrɔ ye wa ni kuma Lala Kuyate o bɛ wuli ka yafama b'a la u ka bagabagaliw ta ka ɲɛsin maa namana sumalow ma a ko wulaba min bɛ n'an kama ko fɔrɛ sunsan a ko Lala Kuyate yen kɔni kɛ mɛ o dagayɔrɔ ye a ko o sigatigɛ la wolomasiri tabaw o taara yen fana yafama b'a la kisɛ ni k'o suru yen kan yen fana maa caman kɔni min bɛ tali kɛ janfa jugu ninnu na olu
caman ko ni tora a la a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka nafa fɔrɛ faya Lala Kuyate kana yen fan fana fɛ a ko yen fana o tɔgɔ lamagalamagaw kɛ o bɛ to yen de ka taa o kunda Joyila kan a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ olu baaraw ko ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ janvier kalo tile 11 an kɔrɔ a ko min bɛ taali kɛ Wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolo dɔ la a kɛra sababu ka se ka janfajugu ka se ka jan binnen dɔɔnin ka se o yɔrɔ ma ka se ka o caman ni tole a la o kɛra leere tɔmutu marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate Wolomasiri tabaw kelen ka yafuma bala sɔmi a la olu ye o ka baaraw sigi sen kan min kɛra sababu ka se ka o maa tan ni ko bɔɲɔgɔnko k'olu ko ni bɔnna o nin na état major général ale kɔni ye yafuma bala tare kɛ ka ɲɛsin cɛdenw ma ka yira k'a fɔ o bɛ baara minɛ Lala Kuyate jamanajɔ baara don hali bi k'o fɔ o ka faso kanu na a ko leere n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a bɛ waati jan bɔ o kɔni taa mɛn yafuma bala garaw caman da leere dugumisɛnninw na Lala Kuyate minnu kɛ bɛ sababu ka maaw kɔni bali lama la ko baw ka tosira tɔ ni ka kalaya u bɛ deli ka taa maa tan ani naani bɔɲɔgɔnko minɛ k'olu ni kɛnɛ ko jagoya don o yɛrɛ la Lala Kuyate cogo min na o ka se ka fara olu kan a ko Lala Kuyate kab'o kɛra a ko maa kɔni ye sentigɛ fiyɛ ni ko wɛrɛ ye ka bɔ yɔrɔ kɔfɛ ninnu na walasa ka se ka taa o kun don yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la min bɛ taali kɛ Abilaye Jarala ale ka faso dɔ la min salo ka bɔ Kanabila kɔnɔ Lala Kuyate san'an ka bɔ o kɔnɔ an bɛ to ale bi yafuma bala kanako bunako kan an bɛ taa baara wuli a ko Lala Kuyate ye n'i ye a ta k'a lajɛ ka bɛn ni janvier tile 12 ye kunu an kɔrɔ a ko baara wuli Wolomasiri tabaw da yɔrɔ dɔ a ko Lala Kuyate maajugu ninnu dɔw kɔni yɛrɛ minnu sɔrɔ la o da fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ baara wuli o bɛ Segu maraboloba kɔnɔna na a ko kunnafoni y'a jira k'a fɔ min bɛ taali kɛ Wolomasiri tabaw la Lala Kuyate o ni maajugu ninnu ɲɛ kelen naani a ko o kɔni ye kisɛw kɔni sulu daminɛ maajugu ninnu kan Lala Kuyate o kɛra sababu ka se ka tiɲɛni caman don maajugu ninnu kun bawo o bolokɔnɔfɛnw caman tiɲɛna wa Lala Kuyate o caman labanna k'a fɔ ko bɛ sentigɛ fisaya ni ko wɛrɛ ye Lala Kuyate kisɛw kɔni minnu sɔrɔ an ye olu caman kɔni bila su bila yɔrɔ la Abilaye Jara hali bi ne tun ye ale ka fasiri ye Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan ka Abilaye yɛrɛ fo sanga ni waati an y'a fɔ ale de bɛ lakana kunnafoniw na s'an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la indépendant kɔnɔ o siratigɛ fɛ an bɛ indicateur de renouveau ta Samayira kunu an da sera nin kunnafoni in ma yan n'o bɛ tali kɛ kurun firi dɔ la min kɛra sababu ye Samayira ka maa caman bɔnɛ a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 73 olu de nin tora a la fɔlɔ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na kunu an tɛmɛtɔ an da sera a ma nka bi hali bi kunnafoni bala a mana n'a kan a ko indicateur de renouveau n'an y'o ta a ko Isa Jagite ale ka fasiri don a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate kurunba min bɛ taali kɛ Pinasi la a ko Lala Kuyate a ko n'u yaara la ni a kɔnɔfɛnw ni a kɔnɔmaw bɛɛ ye Lala Kuyate dire Lala Kuyate min fɔ ye a kini dusukasi Lala Kuyate a tiɲɛni a barika sɛbɛkɔrɔ boyana a ko Pinasi min ni kuma b'a la ka kɛ a kan a bɔtɔ don juwa la juwa min bɛ Burama Sidi Amara o juwa kɔfɔ Lala Kuyate a bɛ ka taa tɔnka de a ko Lala Kuyate min fɔ ye a yaara la ka bɛn ni alamisadon janvier kalo tile 8 sanba 26 de ye nɛgɛ kanɲɛ 22 waati 22h o suko yɛrɛ la a ko a kɛra kin min kɛrɛfɛ o de ye Medina Kura dire Medina Kura a kɛra yen kɛrɛfɛ a ko tɔmutu marabolo kɔnɔ a ko Lala Kuyate a kɛra sababu Lala Kuyate bi an bɛ don min na a ko su minnu sera ka ye maa 33 bɔɲɔgɔnko parti sakana Lala Kuyate Samayira masiba a ko maa minnu kɔni kɛra nin ko in sera ye a ko o caman ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate min bɛ taali kɛ kurunba in na a bɔtɔ don Burama sugu kɔnɔ k'a kunda tɔngɔ kan a ko a bɛna don dire ye k'i min bɛ Medina Kura kɔfɔ Lala Kuyate o kɛra ka bɛn ni 22h30 waatiw ye a ko Lala Kuyate a ko ni yarala ye a ko a yaralen a ko Lala Kuyate a kɛra sababu maa caman kɔni min furu ye olu kɔni ka se ka to fleuve Niger kɔnɔ a ko Lala Kuyate maa caman ye a yira k'a fɔ Pinasi in kɔni a kun sɛbɛkɔrɔ faamɛ a ko une surcharge de l'embarcation et les conditions de navigation nocturne pourraient être à l'origine du drame a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko a bɛ n'a fɔ Pinasi in kɔni a kun faamɛ fɔ k'a fɔ a fara ka fara o kan Lala Kuyate a ko komi su fana kun kora bawo nɛgɛ kanɲɛ 22 sanga 30 bɛɛ o nana kun gosi la hali bi o kun bɛ ji sanfɛ ko a dɔw la Lala Kuyate olu bɛ se ka kɛ sababu min bɛ se ka bange ni kurunba in ye a yarale la a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko in kɔni kɛlen maa minnu kɔni ka surun yɔrɔ in na olu kɔni nana madama sifinnakaw ka n'o feere ji kan ko nka sufɛla ye Lala Kuyate fɛn bɛɛ tɛ finma ye wa a ko Lala Kuyate o denw ye o sɔrɔ bawo o ma se ka maa caman kɔni sɔrɔ o nɔn kɔni fɛ a ko
Lala Kuyate ola dugu jele ko Lala Kuyate ale bi o tora ɲininu na sifina kaw ya yira ka folo sera ka mata ni kɔnɔntɔn k'olu kɔni minɛ ka sɔrɔ olu ni bɛ o la nka o nɔngɔni fɛ o ye maa naani sɔrɔ olu kɔni kun ye diɲɛ to o kɛra Yafuma Bala su fɛ ko Lala Kuyate dugu jɛlen hali bi o nana tɛmɛ ni baaraw ye a ko bi n'a ka biya maa 37 su olu de sera ka salo ka bɔ ko nka bi hali bi kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ma ko maa tɔ bɛ ji la Isa Jakite ale ka faso dɔ min salo ka bɔ indicateur kɔnɔ yado awɔ Samaira ko n'a fɔra Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma duwawu duman ba nin kɛra gɛrɛgɛrɛ masiba da ye an bɛ duwawu kɛ minnu nin tora Ala ka lahara sɔn sumaw minnu fana joginna Ala ka kɛnɛya ɲuman k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ayiwa Samaira an bɛ Nouvelle Horizon ta n'an ye Nouvelle Horizon ta Samaira i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ dogo firi Banbanci tigilamaw kɔni olu kɔni tun t'an bɛ bingani wale dɔ la ye dogo firi ale yɛrɛ bɛ Segu marabolo kɔnɔna na o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ baɲumankɛtɔn MSF la ka fara an ka kɛnɛya minisiri so Sans Frontières Médecins Sans Frontières ka fara kɛnɛya minisiri so kan olu ye wulikajɔ sabati ka se ka kɛnɛya dɛmɛ don maa 50 bɔ ɲɔgɔn ko ma Lala Kuyate a ko diinɛ faamucogojuguw ka nin dantɛmɛ wale a ko a kɛra sababu ka se ka maa namanasumaniw civils Lala Kuyate k'olu caman ko nin jogun dɛ a ko o ka nin kɛwale ninnu Lala Kuyate a daminɛna o fɛ décembre tile 29 Lala Kuyate sanba fɛ ni 25 ka na bila janvier kalo o tile 3 la Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ o don ninnu bɛɛ lajɛlen na o kɔni tun bɛ taa ni ka seginw lamagalamaw la a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ taali kɛ ko kadi Lala Kuyate a kɛra o yɔrɔ kofɔlen na a ko yen a ko une dizaine de blessés donc o kɔni ka sababu ka se ka maa 10 ni kɔ bɔ ɲɔgɔn ko k'olu jogun a ko Médecins Sans Frontières maaw Lala Kuyate ka sanga ni Yafuma Bala u ka laseli dɔw ye u ye a yira k'a fɔ o kɛra ka bɛn ni jumadon de ye janvier tile 9 sanba fɛ ni 26 a ko n'i ye a ta ka lajɛ taratadon tɛmɛnen an kɔrɔ janvier tile 6 sanba fɛ ni 26 a ko jatigɛwale kɛbagaw taara o ka dandamɛ wale dɔ kɛ dɔgɔ firi o juwa fiyɛ ba la a ko Lala Kuyate tuma min na juwa fiyɛ kɔni bɛ a 12 fili la a ko maaw kɔni b'a la ka somɔgɔ samaw labɛn a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲagalen don Lala Kuyate sugu jɛra wa a ma ja de Lala Kuyate a ko maaw de tora o la Lala Kuyate maa ninnu kɔni filɛ ka to sanfɛ ni ka se ka Yafuma Bala o ka tiɲɛni kɛ Lala Kuyate a ko dɔgɔ firi a bɛ Sokolo cercle kɔnɔ Segu maraboloba kɔnɔna na a ko o nɔngɔni fɛ Médecins Sans Frontières Yafuma Bala baarakɛla minnu bɛ yen ani Mali jamana kɛnɛya sabatili minisiri so baarakɛla minnu fana bɛ yen Lala Kuyate o farala ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa juguninw ma a ko o nɔngɔni fɛ maa 54 o kɔni sera ka olu kɔni ta ka taa ni Yafuma Bala maa 24 Lala Kuyate olu bila ka taa ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba la a ko maa 30 tɔ o taara olu lasago dɔgɔ firi dɔgɔtɔrɔso la ka se ka fura kunfɔlɔw ta ka kɛ olu la a ko Lala Kuyate maa minnu joona o caman o fanba o kun ye denmisɛnninw ni an balakaw de ye a ko muso minnu yɛrɛ min kɛra kiniginiko ye muso kelenkin b'a la min ni a kɔnɔma don Lala Kuyate ko ale kɔni a kɛra tiɲɛni y'a bolo a kɛra masiba ye Lala Kuyate ka sababuya kɛ Yafuma Bala o ka tiɲɛni baarakɛ sɛbɛkɔrɔba yan a ko Lala Kuyate n'i ye banabaatɔ ta ka lajɛ caman ta kun ye tigɛ kari la walima Lala Kuyate sen kari la walima kunkoloyanfanw fɛ kisɛw ye o sɔrɔ yen a ko Lala Kuyate o kɔni ye caman ta ka taa ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba la jango ka se ka taa opéreli ta ka ɲɛsin olu ma Seydou Konatɛ ale ka faso dɔ la min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Lala Kuyate bonya bɛ a la Samaira ni Ala sera ka nin maajugu ninnu daga bɔ an da la a bɛ bɔ an da la ala k'an ɲɛna nkalon ye a bɛ bɔ an da la n'o tɛ nin ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn ka dugawu kɛ banabaatɔ Ala ka kɛnɛya dafa amina yarabi Samaira ka bɔ bi kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ Soir de Bamako ta n'an y'o ta Samaira i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Banbanci tigilamaakɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 341 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni taara Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna na ani Tawudeni olu bɛna fara an ka kɛlɛkɛcɛw kan ni o ye sɔrasiw ye Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw ka sanga ni bɛn ni basigi ɲinitɔ ye o ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan Lala Kuyate o fɛɛrɛ dɔ de ye maa minnu kun murutila ka maramafɛnw ta u ka faso juguya la a ko Lala Kuyate ka se ka olu ni o hakili jira ɲɔgɔn na Lala Kuyate ni min kɛra kulo kunnadi ye Lala Kuyate o na maramafɛn bila ka fara jamana
kɔnɔdenw ɲumanw kan a ko Lala Kuyate o baara o ko de ma ko opération de désarmement démobilisation réinsertion et intégration Lala Kuyate a ko binaka biya a baara kɔni a bala ka kɛ ina fɔ kan kɛ cogo min na a ko bawo a nun donna Menaka a kɛra Kidali a kɛra Mopti a kɛra Segu a kɛra Gawo a ko olu tɛmɛnen kɔfɛ Lala Kuyate janvier kalo tile 7 sanba 26 a ko an ka taa Tawdeni ani Tomoto a ko yen fana olu ka baara a bolo dala a ko ni ye a ta ka lajɛ a ko kulu kɛrɛnkɛrɛn min minnu sigilen bɛ ka se ka Mamour Tile ninnu ni wakili yɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka o salo kana jamana kɔnɔden ɲumanya minɛ kɔnɔna na a ko olu ka baaraw Lala Kuyate a ye nɔbɔ a ko ka sanga ni min bɛ tali kɛ o maa ɲɛmaaw ka cɛsiriw ye a ko ni ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate baara in yɛrɛ laɲiniba min bɛ a la o de ye ka se ka hali bi ka se ka bɛn ni ka kolokolo jamana kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga jamana ɲɛmaaw ka laɲiniw ye a ko Lala Kuyate ni ye a ta ka lajɛ o do kuma kɔnɔna na a ko ni baara kɔni bɔlen ka bi Tawdeni ani Tomutu a ko maa kulo kunnandi Lala Kuyate olu caman kɔni ye wele jaabi a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 341 bɔɲɔgɔnko Mamour Tilenw na Lala Kuyate olu kɔni ye wele jaabi walasa ka se ka na fara yafuma bala wolomasiri tabaw kan ba Maliba kɔnɔ a ko o na ta ka kɛ mun ye o de ye soldat de 2e classe ye a ko Lala Kuyate a ko Tomutu ani Tawdeni o marabolo kɔnɔna na a ko ni ye a ta ka lajɛ Tomutu marabolo ɲɛma contrôleur principal de police Bakun Kante ka fara Tawdeni ta kan général de division Mohamed Abdraman Ould Meidou Lala Kuyate ale ye Tawdeni marabolo ɲɛma ye a ko ninnu fila bɛɛ lajɛlen ye o kanusɔnɲɔw yira a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin ye tare ye wa n'a dɔ fara wolomasiri tabaw ka yanga kan wa a n'a nani bɛn ani basigi ye bawo yiriwa ko tigɛbari ye olu nun dɔtɔ don jamana kɔnɔ ka sanga ni baara ninnu ye fasiri an y'a salo ka bɔ Sɔrɔdɛmago kɔnɔ Yusufu Konate ale de y'a fasiri Lala Kuyate e bonya b'a la Samaira o tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu de kɛ sa halisa hakili ɲuman Ala k'u da ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma barika da kan foyi tɛ maa faso bɔ awɔ Samaira an b'i fo k'i barika da a tɛ tɛmɛ nin kan fasiri b'a dɔn u sɛbɛkɔrɔ walawalala kanubaw mana kɛ jabaranin kɔrɔ ni sanga in kɔrɔla la u na taafan sɔrɔ u yɛrɛ la bi kunnafoni ko o lahalaya la nka k'a da kanubaw kulo kan fana ni maa wɛrɛ minnu bɛ fɛ ka faamuya wɛrɛ sɔrɔ ka fara anw ka walawalali in kan n'i ye ni journal kelen fɛn sɔrɔ i b'a tɔ sɔrɔ n'i na faamuya wɛrɛw sɔrɔ ka fara an ka walawalali ninnu kan o la ka kanubagaw yɛrɛ fo lamɛliko ɲuman na a diyar'o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni o bɛ kɔmɔsurugu kan ja an t'o kɛ ayiwa min ye zen ta Lipton Zara an ka ko ye sa an ka ko ye an ka taa yafama bala suya kɔlɛtigiw fan fɛ an ka kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru olu de bolo kosɛbɛ donc o la o na fiɲɛni bɔ an an ka Lipton Zara dɔɔni min ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn n'Ala sɔnna e ka nin den in a bɛ min wuli fɛ kuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di mais ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni ye te ko ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ ye Lala Kuyate Samaira sɛgɛnnafiɲɛbɔ a bɛ kɔmɔsurugu kan a dɔw la o bɛ kɔmɔsurugu kan ja wallahi a ko nin kelen nin ka fisa kɔnɔ ma ni manabɛlɛ ye kosɛbɛ o tɛ tiɲɛ ye o ye Samaira nin y'an kɛtɔ ka Lipton Zara an ye o foro k'o bila o ye tiɲɛ bi ye tarata de ye Samaira ne y'o de f'i ɲɛna ko ni tarata donyaw sera n b'a dɔn k'a fɔ sɔgɔmadon jɛmukan filɛbagaw u caman bɛ nisɔndiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw barika da kan an b'a dɔn k'a fɔ an ka yiribiriki mandi min bɛ bɔ tarata o tarata ni o de ye an yɛrɛ ka dumuniw ye ni an ko ma les plats de chez nous ka se ka an ka dumuniw k'u valeur yira k'u nafa
fayira k'u tobi cogo fana kan anw musolakaw dege o la an b'a dɔn k'a fɔ o de bɛ yira an na tarata a bɛ yira an na maa min fɛ sa o tɛ an balimamuso madame Keita Aminata Traoré Aminata yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ mbɛn da o mbɛn tigila ye dɛ bisa plat ma bam mana kɛ Aminata bulu kɛnɛ kɔnɔna na an bɛna kuma di Aminata ma k'o lase kanubagaw ma Aminata e ni sɔgɔma fɔlɔ kɔni baasi t'i la denbaya don aw yɛrɛ dɔn an b'a fɔ an filɛli jamaw bɛɛ k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ala ka tile yɛrɛ d'an ma an bɛ garisigɛw fo ni tamatama ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati bi plan min b'an bolo bon ale b'i n'a fɔ dessert mais dessert tɛ dessert kɔrɔ entrée plutôt entrée min entrée i bɛ dumuni dɔ kɛ walasa ka kɔnɔ préparer plat principal yɛrɛ kama Aminata ni ɲɛfɔ sinafɔ kɛ sa sinafɔ tɛ nin dɔn i n'a fɔ salati ninnu an ka légumes ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman salati ye ne ka surafana de ye o ye ka surafana o ye entrée o tɛ hali sortie bon o ye entrée de ye mɔgɔ caman b'a kɛ surafana ye ani surafana fana bɛ bɛn ale bɛ bɛn n'o tɛ normalement n'i y'a mɛn ko entrée sinafɔw t'olu sugu voilà olu kɔni k'u tɛgɛ k'o dɔrɔn ka to dun o ye ka kɔnɔ préparer ka dumuni yɛrɛ kama dumuni fɛgɛmani ninnu de bɛ dun fɔlɔ merci ka kɔnɔ dayɛlɛ ka kɔnɔ fɛrɛ ka sɔrɔ ka plat principal komi salati bɔlenba de don sisan pomme de terre fana bɔlenba de don sisan nakɔ fɛnw olu kɔni o kuma tɛ kɛ bari o b'an fɛ an yɛrɛ b'o sɛnɛ donc an sera ka olu minnu fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmadolo jɛrɛjɛn filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔnma aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique man di de don n'o ye les plats de chez nous bi an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna kuma dɔw ma a yɛrɛ b'a représenter ne bɛ ni sɔgɔma tara se i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ka filɛ jamaw ye ne tɔgɔ ye madame Traoré Mariam Traoré ne ka baara bɛnnen bɛ feere de kan bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka feere bɛ basé bɛ nafɛnw de kan Mali nafɛnw ani kɔkana nafɛnw an bɛna na min kɛ plat in bɛ n'a fɔ entrée de voilà a accompagnement ye salade ani légumes donc a bɛ fɔ a ma ko beignet de pomme de terre à la viande hachée. Beignet de pomme de terre à la viande hachée. O ye nanzarakan ye pomme de terre furufuruma ka sogo k'a kan o de wa awɔ ka sogo kɛ k'a mɔn quoi ka sogo kɛ k'a mɔn o dunmala bɛ sɔn ka diya dɛ ayiwa aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ an mago bɛ se salade ma parce que accompagnement yɛrɛ ye salade donc o kɔfɛ an bɛ se légumes minnu ma an bɛna olu fɔ jaba bɛ o la poivron bɛ o la céleri b'a la persil b'a la an bɛ betterave ta ani carotte voilà i bɛ se ka légumes wɛrɛw k'a la mais min sɔrɔla an bolokɔrɔ nin wagati in na o de y'o ye i n'a fɔ fana an y'a fɔ n ko sogo sinen b'a la sogo sinen filɛ nin ye yɔrɔ pour que ka kɛnɛ kasa ka bɔ a la i bɛ nafɛn kɛnɛ dɔw k'a la ka fara épices kan donc o la nafɛn kɛnɛ fana na an bɛ céleri ni persil ni poivron fɛn fɛn min ye kasatigɛla ye jaba an b'olu bɛɛ kɛ a la ka sɔrɔ ka épices fana kɛ ka assaisonner an bɛ tobili daminɛ an b'an tɛgɛ ko an b'an ka pomme de terre siyɛnni daminɛ an bɛna daminɛ an bɛ pomme de terre de si fɔlɔ awɔ an b'a si an ka pomme de terre siyɛnni voilà donc sisan bɛɛ b'a dɔn pour que pomme de terre ka ɲɔgɔn minɛ a tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ du la o de la an bɛ sɛfan k'a la mais kuma dɔ la pomme de terre ji ka ca tantɔ n'i y'a si i b'a ji bisi ta i b'a bisi effectivement ji bɛ ka bɔ a la walasa ji in bɛ ka bɔ a la o b'a to n'a bɛ mɔn ani sogo a tɛ ɲɔgɔn bila kuma dɔ an bɛna n'a don an ka pomme de terre mɔn na sisan yanni an ka daminɛ an b'a ni nafɛn minnu fɔra an bɛ don ɲɔgɔn na n'a fɔ ɲɛna an ye pomme de terre yɛrɛ sini nin ye sogo sini an b'o k'a la romarin ni basilic ni thym b'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin na donc an b'o bɔ a la nin filɛ nin ye mariage mélange de nin ye ne yɛrɛ tɔgɔla mélange de ne yɛrɛ tɛgɛkɔni den tan de bɛ nin mélange il y a plus de 30 épices mélangées bɛ ɲɔgɔn caman b'i ban ka i ka épices fɛ composant fɔ ni e m'a fɔ k'e bɛ k'a dogo dɔw b'a fɔ ko secret professionnel ne t'o kɛ secret professionnel ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ produit dɔ b'a la dɔ tɛ se k'a dun allergie ka sa ni e y'i ban k'a fɔ n'a tigi y'a dun n'a ye kɔlɔlɔ min las'a ma a bɛ kɛ baara ye o tɛ tiɲɛ donc o de la ne b'a bɛɛ fɔ ni mɔgɔ ko secret professionnel
i ka mina fɛn min b'a la o tɛ se ka composant f'an k'o ɲini k'o ça peut sauver des vies parce que allergie de dɔw la yi effectivement an bɛna kun cɛ ni kɔgɔ ye nin ye kɔgɔ ye n'i bɛ kɔgɔ kɛ dumuni na an b'an janto parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ kɔgɔ caman dun i n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ kɔgɔ dun donc o la an bɛ sɔrɔ ka na a dunni daminɛ ɲɔgɔn fɛ nin y'an ka seleri ni poivron ni persil ni layi ninnu si awɔ an b'o dɔ fana nati a la n bɛna farini k'a la ka d'a kan n yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka ji bɔ pour que a mɔntɔ ka na yɛrɛ kɛ n bɛ farini fara a kan awɔ mais a farini tɛ caya ten o b'a kolo giriya o b'a kolo giriya voilà effectivement dɔw bɛ yen nɔ hali ni farini mugu fana t'i bolo i bɛ se k'a kɛ ni bulu jalan ye donc an bɛna a mɔni de daminɛ pour que a kɔnɔna ka kɛ fɔnda ye o yɔrɔ de la sisan an bɛ na an ka mozzarella k'a kɔnɔna donc fromage râpé n'u k'a ma mozzarella an b'o k'a kɔnɔna na mais fromage fɛn fɛn ka di i bɛ se k'o k'a la awɔ n'a y'i diya yɛrɛ la vache qui rit i b'o k'a la i m'a ye i b'a mɔn ta i b'a mɔn ka ɲɛ a bɛ k'a kɔnɔna na donc an bɛ na n'a papier farini na voilà tan cogoya la ka tila k'a kɛ chapelure la chapelure tɛ dɔwɛrɛ o ye buru jara mugu de buru kelen yɛrɛ mugu awɔ buru jara mugu de filɛ nin ye an b'a passer o la voilà donc an bɛna a bɔ an yɛrɛ ɲɛ b'a la n y'a duuru donc n'a sera lafiya ma ka a mijoter i b'a bɔ i b'a sɔrɔ a kɔnɔna ka maga kɔnɔna in bɛ ja min dɛ mais kɔnɔna in ka maga hali ni min ka sala i b'a dɔn ko nin ye ko ye an ka minɛnw bɛɛ labɛnnen an bɛna na passer a dresseri la sisan an bɛna an ka assiette dresser sisan nin y'ale bannen ni a ka di i bɛ fɛn wɛrɛ min fara a kan min bɛ salati diya i yɛrɛ da kɔnɔ mais nin wagati in ka di ne ye sa parce que kɛ ni ne m'a goûter k'a yir'u la o t'a diya dɔn an ye fɛn bɛɛ k'a la mɛ bisimila an ka taa fɛ ja pomme de terre bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ ye a kɔnɔna de wa pomme de terre yɛrɛ kɛcogo de wa salati de wa salatitigi de wa min yɛrɛ bɛ k'a dun de wa ɔ bisimila ma jɔra sisan ne ba folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma ayiwa ne kɔni bɛ folikan min na tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ni ce n y'a ye ko bi ko ne invitera ni émission na bi c'est parce que ja n bɛ ka baara min kɛ mɔgɔ wɛrɛw minnu ɲɛ b'a la tiɲɛ na a bɛ ka diya u ye quoi ne tun t'a dɔn ko k'a fɔ ko ne kanulen don ka se nin yɔrɔ la n bɛ n ba fo k'an kɔrɔw bɛɛ fo n kɔrɔmuso yɛrɛ fo Faransi Fati k'a foli ka San Tarawele fo n fa fo k'an furukɛ bɛrɛ fo k'an dɔgɔ bɛɛ fo k'an ka abonnés fo u bɛɛ ni cɛw ni baraji ka tila ka Sherifila TV yɛrɛ fo nin diyara n ye kosɛbɛ donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la pomme de terre furufuruma ka salati a n'a ka nakɔfɛnw k'olu kɛ k'a dundala ja o de tun b'an fɛ bi k'a yira aw la mɔgɔ min kɛra sababu ye o de ye madame Traoré Mariam Traoré ni bɛɛ b'ale dɔn TikTok sanfɛ les épices de Maria donc nin de tun b'an bolo bi k'a yira aw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Lala Samara bamananw ko kuma tɛ mani ye mani mɛn si ma labɔli kɛ mais français la an y'a fɔ cogo di beignet de pomme de terre farci à la viande hachée accompagné de salade nin bɛɛ ye dumuni kelen tɔgɔ ye wa nin bɛɛ ye dumuni kelen de tɔgɔ ye mun ye nin dumuni tɔgɔ ye i fa de ka sɔrɔ i m'a dun voilà i ka tɔgɔ fɔ cogo la n'i y'i ka nin fɔ a tɛna commencer i m'a dɔn ayi bon komi kow don recherche de don n'i ye recherche kɛ fɛn min kan i b'o tɔgɔ d'a la donc madame Keita e bɔra ka min yira anw na tan yɔrɔ nin dilan cogo bɛ sɔrɔ anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin bɛɛ de bɛ yan Samayira wa nin bɛɛ de musaka ka nɔgɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɛ dilan ni jumɛn ni jumɛn sigi a kan salati b'an fɛ an yɛrɛ b'o sɛnɛ pomme de terre bɛ yan nɔ sogo sine bɛ k'a la sɛfan bɛ yan karɔti ninnu ani jaba ani tomati nin bɛɛ y'an yɛrɛ ka nakɔ la nin bɛɛ y'an yɛrɛ ka nafa ani
fɛn bileman in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ betterave bɛɛ sɛnɛ an ka jɔnforo a banna céleri ni poivron kɔni o kɔni kuma tɛ o bɛ sugu kɔnɔ bi fara kosɛbɛ donc i yɛrɛ bɛ se ka nin dilan i yɛrɛ ye donc n'i y'a faamu Amu nin ye nin waati in yɛrɛ dumuni de nin ye nin wagati in yɛrɛ dumuni parce que fɛn bɛɛ bɔlen don sisan salati hali bɛ binan na sala sa a bɛ n'i ka denbaya bɔ sufɛ a b'a bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo min setɔ fana filɛ nin ye kosɛbɛ a ka fisa kosɛbɛ suntigɛ la sɔnni ka komi Samayira tɛ plat ninnu bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn Samayira n'i ye sun tigɛ sɔnni ka se surafana ma i bɛ entrée de dun fɔlɔ i bɛ nin de dun fɔlɔ anw kɔni anw ye sunifo dumuni kelen k'an kɔnɔ fa ka tɛmɛ n'an yɛrɛ mais Samayira ne ma deli ka taa buffet la ne t'olu don o kɔrɔ Samayira buffet fɔlɔ i bɛ wari ba kelen bɔ dɔrɔn i bɛ dumuni bɛɛ sɔrɔ entrée la principale n'a fana diya ye fana ko nin de kalama o bɛ min n'a ma yɔrɔ ma ca kɔni i kan ka chef a turu bila ten sa buffet sɔrɔ jumɛn na fɔlɔ buffet ka ca buffet kɔrɔ ne ka so de fi ɲɛna buffet ye min ya i bɛ wari ba kelen de bɔ misaliya la sisan nɔ n'i ye 9000 bɔ 1500 1000 dumuni suguya o suguya ka di ye k'a ta entrée ka na dessert la k'a bila plat principal la ka taa bila dessert la i b'o bɛɛ sɔrɔ fo ka bonus ni fara kan sisan e b'a dɔn min ka nɔgɔn ma o de ye sorti siɲɛ kelen k'a bɔ Samayira n bɛna taa n'i ye buffet dɔ la n bɛna taa n'i ye Sky buffet la don jumɛn n bɛna taa n'i ye n'i pɛrɛla don min na maa t'a dɔn n'u yɛrɛ bɛ na wele maa bɛ ko dɔgɔ baara ɲɛna i y'a fɔ cogo min na nin kɔni tɛ sini fɔ an ma nin dɔn sisan nka i y'a fɔ cogo min na n'a b'o cogo la a ka fisa Ami an b'i fo k'i barikada vraiment plat diyara an y'a fɔ cogo min na rubrique in dabɔkun de ye nin ye musolakaw ka se ka idée sɔrɔ tobiliko ta na sira fɛ a filɛ an y'a fɔ sisan nin fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ wa an bɛ waati min na i ko sisan nin fɛn wagati bɔlen don fana parce que an bɛ nɛnɛ na nin bɛɛ bɛ sɔrɔ nɔgɔya la i bɛ nin san i b'a dilan i n'i ka denmisɛnninw b'a dun wa vitamine b'a la fana mais buru tɛ fara a kan ne jɛ bɛ se ka buru fara a ye mayonnaise b'a la e ma ye vinaigrette b'a la parce que vinaigrette de k'a la o la an bɛ madame Geta fo baara ɲɛna madame Geta kɔrɔfɔ kuncɛ kuma min mana k'i bolo n bɛ an filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ yen nɔ n b'a dɔn u b'u ka baara de bila k'an kɔnɔ n'i ye nin lajɛ an ɲɛ bɛ nin dɔrɔn de la mais a baara bɛ se ka taa fo heure 3 heure 4 donc ka mɔgɔw wele k'a fɔ heure 3 heure 4 a tigi k'a ka baara bila tiɲɛ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn di madame Traoré Mariam Traoré ma n'ale yɛrɛ ye an bisimila walasa cogoya min na an bɛ se ka nin plan in kɛ olu ni an sera maa o maa ma ka nin baara in waleya fɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se u bɛɛ lajɛlen ma bari aw m'a ta de ka na n'a ye a baara fanba o y'olu fɛ yen n'a ye donc n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin an bamuso ma n'ale sigilen don k'an lajɛ Jabaranso la madame Traoré Maïmouna Traoré k'a furu cɛ ɲuman fo monsieur Traoré Modibo Traoré fo ministère la n'u bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen o diyara n ye madame Keta k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka monsieur Keta fo monsieur Keta fo monsieur Keta ka foli ka d'a kan o b'a dafa je fais ka monsieur Keta fo fa sigiyɔrɔ la n'an bɛɛ lajɛlen fo Lala an tɛ madame Keta madame Keta bilasira ni an ka clip du jour filanan ye ni o de ye ko Sufi Star ale ka nɔbila b'an bolo ko sabali hakili la ale kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ an bɛ sabali ɲɛmada ka madame Keta bilasira n'o ye bi ala sɔnna nin kun ye Yafuma b'a la clip du jour filanan ye Sufi Star kɔni hali bi jɛmukan kɔnɔna na kosɛbɛ o la ni ma fili waati dɔ b'a la kasi Samayira kulu bɛ fɛ ka se cɛ kan hakili la bi kɔni an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan jɛmukan kɔnɔ k'o lase kanumɔgɔw ma olu de kun ye nin an b'a jigiya ka fɔ u ye nimisiwasa sɔrɔ nin na nka sani an k'an kɔ dɔw la an bɛ waleɲumandɔn foli fana kɛ ka ɲɛsin u ma barika d'a kan minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ jɔn i tɛ kɛ foyi ye i kanubaga kɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na olu minnu y'an kanu ka Sherifila TV yɛrɛ sugandi kan k'u ka Jabaranso mandi an b'u fo k'u barikada jɛmukan ɲɛmadali la u mana kɛ Mali kɔnɔ wali Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Samayira bi ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an kanubagaba dɔ ma ni o ye Maïmouna Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mayi la an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn Korotimi Zabere Nura ale fana jɛɲɔgɔn don a ye an kanu Sherifila TV kɔnɔ yan kosɛbɛ sanga ni waati a ka foli bɛ se an ma an yɛrɛ fana bɛ foli
kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Maimuna Konate Maïma k'a fɔ Ala k'a sara a ka kanu na Ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ka kanubaga bɛɛ fo cogo kelen na i tɔgɔ ni jamu na n'Ala ma basi k'an na sa n'a ye sini yira an na nin heure kelen in na aw ni anw an jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan Ala k'o fara an si kan ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo cɛman ni musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o tɔgɔ ani o jamu na o sigiyɔrɔw la ka bɛn ni jɛmukan ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni bi ye o de ye nin ye su mana ko 23h30 ni Ala y'o fara an si kan sigi bɛ kɛ nin kan Ala kuyate ne ni e ni Ala ma basi kɛ sini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka nɛgɛ kɛrɛfɛjuruw fo olu ye dibila baarakɛlaw de ye nka Ala kuyate an kɔni an siri bɛ ɲɔgɔn na ni kɛnɛya jɛn dɔrɔn a nɔ bɛ ye o la olu tɛ ye olu de bɛ bɔgɔ nɔɔni kosɛbɛ ka caya duguma o la an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ o ye Ala kuyate Ala ka an n'o bɛɛ lajɛlen sara o la ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo o cogoya kelen na ka fɔ bi ta an k'o bila yan ni Ala ma basi kɛ sini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye don dɔ ye Ala ka sini jira ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudu tiɲɛ ye Ala te zara